Bismillahi malaktika don kibaru kɛnɛ kan bi ye tɛnɛ ye marisi kalo tile 15 ye. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la. Bi kibaru mun b'an bolo ka dɔ kulo kan o de ka fɔ ko Mondoro mara la a yɛrɛ ka fɔ ko finitigiw ye majugu fila kɔni minɛ. Ayiwa kibaru minnu sera ma kunya la olu yɛrɛ ka fɔ ko sibiri don min ye marisi kalo tile 13 ye ko Mondoro dugu kɔnɔna na ko a yɛrɛ ka fɔ ko majugu dɔw kɔni taara yen dugulamɔgɔw kɔni tuma min na olu kɔni taara yen dugulamɔgɔw kama ko olu ka baganw suɲɛ ani k'u ka mugu kɔni ci u la. Waliya de la finitigiw kɔni y'u senfa kosɛbɛ ka se nin yɔrɔ kofɔlen na ka taa majugu ninnu kɔni kama. Ayiwa olu kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka majugu ninnu kɔni gɛn. O gɛnni kɔnɔna la a yɛrɛ ka fɔ ko u ye majugu fila kɔni minɛ ko ani min ye marifa fila ye ko o minɛra ni makofɔlen ninnu bolo ko ani kɛlɛkɛminɛn caman fana ko o minɛra majugu ani min ye moto fana fila ye ko fana minɛra u la. Ayiwa an bɛ wagati min na ko bi majugu tɔw kɔni bolila nka an ka finitigiw kɔni ye maa fila kɔni minɛ u la. Ayiwa min yɛrɛ ye finitigiw ɲɛmaa ye ale y'a yira ka fɔ ko ale kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ nin wagati in na sabula an ka finitigiw bɛ baara kɔni gannen la nin yɔrɔ kofɔlenw na. Ayiwa ko min yɛrɛ kɔni ye finitigiw ye k'a b'u fo kosɛbɛ wa a y'a yira ka fɔ fana ko min ye dugulamɔgɔw ye ko bɛɛ lajɛlen k'i jilaja ko k'u dɛmɛ ko sabula ko ni dugulamɔgɔw kɔni ma olu dɛmɛ ko olu ka baara kɔni tɛna se ka san sɔrɔ. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Kulukoro dugu kɔnɔna la a yira ka fɔ ko npogotiginin dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko ale suri yera. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu yɛrɛ ka fɔ ko karidon min ye marisi kalo tile 14 ye ko Kulukoro kin dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko ni a tɔgɔ ye Suba ye. Ayiwa o kin kɔni na a yira ka fɔ ko sunkurun dɔ kɔni bɛ yen nɔ ale suri yera ye ko ale yɛrɛ san bɛ taa san 15 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔni na. A yira ka fɔ ko ale ye baarakɛla de ye ko a tun bɛ baara la dɔw fɛ yen nɔ. Ayiwa a yira ka fɔ ko nin sunkurunin yɛrɛ kɔni su yera cogoya min na ko o de y'a ye a bɛ baara la du min kɔni kɔnɔ ko yen dukɔnɔmɔgɔw de kɔni bɔra nin sunkurunin kɔni su kan kɔfɛla la. Olu kɔni bɔlen o kɔni su kan olu kɔni ye ci bila finitigiw ma. Ayiwa o finitigiw kɔni nalen u y'a yira ka sunkurunin kɔni filɛ nin ko a fagara ni muru de ye ko sabula a kan tigɛlen kɔni kun don. Ayiwa ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na nka an bɛ wagati min na ko bi a ma dɔn maa kelen min kɔni ye nin waleya kɛ. Nka siga kelen kɔni don kamalen dɔ la ni ale si bɛ taa san 16 kɔni na ale fana ye maga ye min bɛ baara kɛ nin du kelen kɔni kɔnɔ ko mɔgɔw kɔni bɛ ka siga don a la ko sabula ko kabini waleya in kɛra fo bi nin kamalennin kɔni tununna nka hali bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ni min bɔra la an n'o da kulo ka don n'a nata. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka dɔ kulo kan o de ka fɔ ekɔlidenw ka hakɛ ɲini jɛkulu min bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ o ma AM ko olu kɔni ye ɲɛmɔgɔ kura sɔrɔ ni ale kɔni tɔgɔ ye Sirima Seyidu Ɲare ye. Ayiwa kibaruya min sera ma olu y'a yira ka fɔ ko min ye AM maaw kɔni ka kɔnkɔrɔba min bɛ yen n'u b'a kɛ san o san ko ɲinan kun ye a 29nan ye n'o kɛra sibiri ni kari tɛmɛnen ye an ka jamana kɔnɔna la. O kun na a yira ka fɔ ko min y'u ka ɲɛmɔgɔ ko ye ko u kɔni ye kalafili kɛ o ko ɲɛ. A yira ka fɔ ko maa 11 de kun kan bɔlen don ni kalafili in na. Maa min kɔni ye kalata ko ye Sirima Seyidu Ɲare ye ale bilara min ye Musa Ɲagali kɔni ayiwa a yira ka fɔ ko ale kɔni ka nɔfɛmaw ani maa minnu bɛna jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko olu kɔni bɛ taa maa 31 kɔni na. Ayiwa an b'a yira ka fɔ minisiri minnu sigilen bɛ kalan ko ɲɛ kunna olu kun ye ladilikan gɛrɛgɛrɛ di nin makofɔlen ninnu ma ko u tɛ fɛ ka kɔlɔlɔ mɛn walima kɛlɛ mɛn u ka baaraw kɔnɔna na. Ayiwa a yira ka fɔ ko nin baara in kɔni kɛra kɛlɛ kɔni ma bɔ. Ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ coronavirus bana kunnafoniw kan minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kunna n'olu y'a yira k'a fɔ k'u b'an ladɔnniya sanga ni wagati bana in tagabolo la an ka jamana kɔnɔ. Ayiwa u ye sɛbɛn kura bɔ sɛbɛn bɛ tali kɛ ka bila min ye karidon ye marisi kalo tile 14 ye maa minnu bɛ yen nɔ n'u garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la an ka jamana kɔnɔ ko o bɛ taa maa 51 kɔni na wa ko maa 20 kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni kɛnɛyara. Ayiwa ko kabini marisi kalo tɛmɛnen san 2020 kɔnɔna la ni coronavirus banakisɛ yera an ka jamana kɔnɔ fo bi maa minnu bɛ yen nɔ n'u garijɛgɛra ni bana in na ko bɛ taa 8,913 kɔnɔ. O maa 8,913 la maa minnu bɛ yen nɔ ni Ala ye olu ka kalifa minɛ u la ko o bɛ taa maa 360 kɔni na. Maa minnu fana bɛ yen nɔ n'u olu kɔni kɛnɛyara ko bɛ taa maa 6,553 kɔni na. Ayiwa an balimaw ni ne kun ye an ka bi don kibaru ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulumajɔ la aw k'an bɛn don n'a nata.